Muhammadu khairul wara man ja'ana mubashira shauki lil khairul bashari al-yasimi iliyatohari al-mustafa min mundore atwairil mundore yazdadu shauki kullama ayan duraku baniya mama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجبر أحوالنا وأحوال جميع المسلمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين يا رب العالمين. وبعد أيها الإخوة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم. أركب من دون أم تغني الله سبحانه وتعالى فيك بشتان تورما دين ولا السلام من دمن الفلان به أما زيزالا الله سبحانه وتعالى تقول بركاي كالو ستالك سي أنا كقرطة ناكا دمك ونينافه كنين على فما فيه أكاكا عليك ما كفرانغا نمبارينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كلي كبارو دمنا الكربايا السبتي كوبي أنوكيا السلام ما wala mba zizini. Bismillahi rahmani rahimi. Kadugo ke anga sababu nyumai alkaraba sallallahu alaihi wasallama alaka kira nyanama alkaraba sarabe Allah subhanahu wa ta'ala dama deka davendiseka alkaraba sara akirama sababu nyumanye andura nyenama yalla ya kala so tala ye nandu suku nyewye kala ka dangola shi ka njigida Allah subhanahu wa ta'ala bolo hereka ajeta anala harata alkaraba kirama sababu nyumanye anyando jena ya ka janima kibaru don ka nyira nyine ka ba torolla kala jina kibaru don ka zeko ka nyinina rajauna fillahi akid anjigi kan alala ka bando aljinna nim be sababu nyumay alkaraba de nyina ma yadla ko nyuma ka shifi ke haklimaye aka shijaw gashi sigi ka muso ke haklimaye aka ce gashi sigi ka kalande nga kodonawiye ko karam go gashi sigi ka sama forba jama ko ke kodonawiye anga Allah subhanahu wa ta'ala ka dangolashi abbe sababu nyumay alkaraba de Allah subhanahu wa ta'ala damade be seka sara asarata jonve nga alana ka alaya Allah subhanahu wa ta'ala ya nyina ve ko anga ke nyuma ndonawiye ko anga ka fitri wala ko ala ta fitri wala yafe kanga solka alkaraba ka alkaraba ndo o koray munyi ko anga duko sama ngara mogoma ola nisigiro sanumayna amba jigiya ko duko be minaya sabu Allah subhanahu wa ta'ala ka jonzana monde ya sikiro labe Allah subhanahu wa ta'ala ka aywa dina jakulu sanma do de asikiro labe wanji ki kay Allah ni duko sanma min geraya mussalamu bi songa amina fo wala mi Allah subhanahu wa ta'ala deli kishinni ma chama be alafe ala ko ke alkaraba ka da yoro la nay duko ka yere yoro ami duko ke aka nganawye aka sogomada oni sahaba mun nga sogomada bena akema ana musamma o kerafa Allah subhanahu wa ta'ala jati kama ya demenu ni anu kan nafoloye jango ni dina ndrafo be seka korata ami duko sama uma kishin ma chama be alafe ama yin alfa ma fa alako ka alkaraba ka sahaba sanamonga nay duko ka alkaraba yoro kad ko ka jenyonye ami duko ke asudunga sadmonye alkaraba sallallahu alaihi wasallam taraka ka dutu amulo assalamu abi wajibi yanga anga ngara ko hormo ko la shaka dula tale ko serfi fima ajema afolama analabama ka kufa Allah subhanahu wa ta'ala jati kama ka kufa alkaraba sallallahu alaihi wasallam bunye kama nende be wele ko alkara hormo ko la shili asudunga sanmonda Allah subhanahu wa ta'ala deli kishinna ma chama be alafe alako ke alkara sallallahu alaihi wasallam asudunga sanmonga namborola ami folli barkada kerekere momini chama ana musomay assalamu nanya fo ni islamia fo kerekere le
anjigi cheken al-salamawla al-salamu ni ma baba dugma koloka anga famuna o dugma kolo ma bawday wala ma jina fa Allah subhanahu wa ta'ala jati kama kan sama dukola nimbara ina jango bara inga ben sababa ma keta ani fotala Allah subhanahu wa ta'ala ka aljina saray Allah subhanahu wa ta'ala ka anga mizana giriyala ni ala ka barka kado anangowla ala ko ka ala kama Allah waliyu dhalika wal qadiru alayhi Allah subhanahu wa ta'ala otigi wanya dongo ala bisola assalamu alaykum samama ola osekum bittaqwallahi alazim bal assalamu mballa di ñere kun ladile ko ay to nga janga sar Allah subhanahu wa ta'ala ni ala ko nga mingi ay to nga ke akwa nga minto ay to ngotu wala mballa di ñere kun ladile ko bittaqwallahi alazim nisatiki masa nyisra ñey wa uhadhirukum min ma'siyatihi ad-da'iyati ila azabihi al-alim misay kaladi akwa nga minto ay to nga zeko ke otolila je an lahara asofla ko na jabe soralen vladeye ka ala ka dangola si akuy kam minge mbalma muso ki seko ko kelila akuy kam mi fana dabla ki seko ke o dabla lila ka bal oka ka fatu oka ninde bi wele ko islamiya ninde bi wele ko Allah subhanahu wa ta'ala nyesranya haqiqa ala deli Allah subhanahu wa ta'ala kan ko ya ana bal aslama bela jale yalil ilamu annana bi idni al mawla jalla sha'nuhu nen ko nyebla man non temena assalamu alaka ba cetiki mandeu mba fa ka don cetiki masaka fonsriya anaka je kon nana انت صبنا اخر فوق المنبر الفقه المالكي انذكر كوكورا منبر الفقه المالكي 120 مالك بن انسكا كلامبلو كونو نين جمانا نيا فاي مسكاكا السلام ما فامبا مالك بن انسكا كلاندوندو باسب السلام دو سندورو كاتاكا بونا الا ربولا kana nay anve aywa nin jamana ingaya alhamdulillah rabbil alamin malkum ansaka kalane nganawde nana nay o de lambe ala foka barakada a pumasa so mandi ni do nanga maktaba wala sharia kitabu la ibasro a aglabiya ye o kitabu de ni do na anga kalane ngalam blo ngona ngam mahdara wala ibasro a kalanve famba o kitabu de alhamdulillah rabbil alamin ni la halaya khairu shahidin fi hadha al-amri way sharia sahira may ni ngoyna ambe Allah ta'ala deli anga bulika jok aywa kunye munye o sira koray mi saka furaka je chogo mina choko ala batwaka musoka ala batwaka barsa anga jamana barka sababu do halibi nanya furanga je jamana barka be saka koralela man fiya barka be saki akoralela wala nga cesere nga bulika joye aywa o sira koro ka furaka je o mami salamo deli ko duko samama o baralla anga jeka ala fama deli Allah sotala ka ndeme o barala bare ala ka nyambolo ala ka nyema temeno mbonyeni u barka kama Allah sotala bise ola assalamu anzigira member 120 seki keme ani seki biworo ani seki bikono an woloflanana wa darsu insha al mawla jalla sha'nuhu ni setki masassona bi walada abina boli على التصوف الحقيقي صوفيا حقيقة الخالص صوفيا من نجلدو الحمد لله رب العالمين أيوة صوفيا قدماء وما قروا وصوفيا جومينغا هل بي صوفيا تشيتيكو وبكا جومينغا شريك كتابو يمين زبكو دي صوفيا نازكرا من بار 120 يامبي الله سبحانه وتعالى ديلي على كاننغا لوندو عندكو امبو فالسلاموي amo sufia hakika defo moye ni min da sekende oka ke Allah subhanahu wa ta'ala jati kama oka seke kani sejo oka magobe ala fama na basoro angani yer neke sufia sanu blede ni yer neke na toy ni yer neke na finuye ni yer neke ni amadahirawiye ayeko banginu ni yer neke no e na tara soro kika ko juande sufia doni nyumani aketugo nyumaka a otikala ma yer neke nay mbelo sotala deli ala ka ngishi yere neken gwazama assalamu yananga do shara kitabu barkale min bambolo sofia kunga ala sotala ka ngana de yasaba shak ahmad bamba senegal ka ko ngana do flaka sarabe alaka wallahi ni wala yu geturaye farafina ba disi ko shini min ila qiyam saati ka tasadu mo de mele kelima jazallahu alallama shaykhana muhammad mustafa wage ambi dugo ke alaka shaykhana muhammad mustafa wage sarakayra la ko nyine ko ye rahila da'wiya doke
kabo Mali jamana ka taa Senegal jamana ka ko taara ayo foli bila Cheikh Ahmad Bamba denw ana mɔdenw na ay fɛn fitinin voigné ka hayatu ka ayandu su kun fa ya jira na ko sufiya yi tiɲɛ a jara maa min ye sufiya yi tiɲɛ a ma ja maa min ye sufiya yi tiɲɛ Cheikh Ahmad Bamba kele ka cɛsiri ana ka wuli ka jɔ a ye ta'asuru min ka kabila la insha Allah ta'ala ni maa min b'a fɛ k'o sɔsɔ k'i ye nin ye i jija i ka taa Senegal tuuba i bɛ fɛn ye i ɲɛna i b'a dɔn ko nkalon tɛ se ka nin fara ɲɔgɔn kan o la an bɛ Ala deli sufiya faamucogo ɲuman Ala k'o nɔgɔya an ma an faw an'an mɔkɛw u balona ka u ye bonya min sɔrɔ Ala fɛ u y'a sɔrɔ o de la u ye barika min sɔrɔ Ala fɛ u y'a sɔrɔ o de la ni maa min ko i t'a fɛ ka sufiya lamɛn an b'a baara ci ye i bɛ balo ayiwa sufiya jamana kan i bɛ balo sufiya faamu jɛlen la i bɛ sufiw ye ni ɲɛ ye ka taa se i ka ɲɛnamaya banni ma nka n'an ye dɔ fɔ ɲɛ ye an bɛ dɔ fɔ ɲɛcɛlakaw ye an b'a fɛ sufi kalandenw Malikuma an bɛ se ka kalandenw sufidenw sufi mɔdenw e to an ka kɛ Ala Subahanahu wa Taala jati kama yɛrɛ jira ni diɲɛ ɲini ni tɔn ɲini min donna sufiya la an ka bɔ a la an ka sufiya sigi kalan ɲuman ɲuman kan ka sigi a baara ɲuman kan ne nana m'o kɛ dugawu jaabi da b'a fɛ ka tugu dɛ Ala wele ba ka ca nka min b'a fɔ Ala ye ni Ala bɛ sɔn o tɛ jamakulu ye bilen o tɛ dɔwɛrɛ ye ko o tɛ Ala la dɛ Ala Subahanahu wa Taala ka fanga mulkuhu la yatajaddadu Ala ka fanga tɛ kurakuraya k'a fɔ kununko k'a tun bɛ se ka dugawu jaabi bi cɛkɔrɔba kɔrɔla ayiwa a tɛ se k'o kɛ ta'ala Allahu an zalika ulwan kabira Ala ka b'o ma wallahi a tɛ Ala la kunu a kun bɛ min kɛ bi a b'o cogo la sini a b'o cogo la yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha Ala Subahanahu wa Taala ka Ala bolo a ka sɔnni bolo ayiwa fɛrɛlen don a dayɛlɛmɛ a b'a di jɔnw ma cogo min ka d'a ye nka n'i y'a ye kuranɛ kalan cayara kuranɛ jingiw cayara sarakati bɔ cayara dugawu cayara kɔlɔsi bɛ minɛ f'a tɛ bila bilen ka segin k'a ye dugawu jaabi ka suma o ye sufiya kalanbaliya de ye o ye sufiya baarabaliya de ye o tuma sami o liman naqulu wa'u a y'a tulo majɔ min bɛ fɔ kalandenw a ka faamuya nin ye a ka mɔndɔ Ala ye serifidenw nin y'a ka mɔndɔ Ala ye kundandenw nin y'a ka mɔndɔ Ala ye futadenw nin y'a ka mɔndɔ Ala ye nin ye Cheikh Ahmad Bamba denw ka mɔndɔ Ala ye nin ye Muhammadu Abdullahi Suwadu Cheikh Salawuru Bobo Masina nin ye ayiwa Cheikh Ahmad Masina denw ana mɔdenw ka mɔndɔ Ala ye Mali fan bɛɛ ye duba denw nin y'a ka mɔndɔ Ala ye ni maa min ɲini minɛ ka ɲɛ a tɛ se Ala tɔgɔ baden ayiwa ka fan bɛɛ kɛ Ala tɔgɔ ye ayi a tɛ sɔn o ma Ala Subahanahu wa Taala to a kelen da ma maa bɛ diɲɛ ladilan n'a ye ka lahara ayiwa sɔrɔ n'a ye o tuma e to an ka segin sariya kalan ma a to an ka sariya tatbiqu ma a to an ka segin sufiya ɲuman ma a bɛ fɔ de ma ko sufiya ɲuman jazallahu al-allama Cheikh Ahmad Kalafo ayiwa an bɛ Ala deli ayiwa Cheikh Ahmad Kalafo rahimahullah an bɛ Ala Subahanahu wa Taala deli Ala ka jɔn kɛ sanuma min n'an da magara tɔgɔ la sisan an fa an'an karamɔgɔ Cheikh Ahmad Kalafo dɔnniba ba kun do an ka jamana kan yan ŋana kun do cɛw y'a sabati ko Cheikh Ahmad Kalafo bɛ ayiwa Ala ka diinɛ si dɔn an bɛ cɛkɔrɔba fo k'a barika da k'Ala Subahanahu wa Taala deli ko Ala ka n'a sara cogo ɲuman na afadana fa'idatan jazila fi tasawufi ay fayda ɲuman di an ma sufiya la min kitabihi al-mubarak bughayatil muslimin ay kitab barkale min sɛbɛn n'a to a ye ko bughayatil muslimina a y'a sɛbɛn ayiwa hadisa la kitabu barikalen do ay dakuruɲa fila di sufiya ka o kitabu in kɔnɔ n ka muraja tɛmɛna ka ɲa ye a bɛ kalandenw nafa insha Allah ta'ala an b'a fɛ k'o bila an ka bi walada matla o la ka sɔrɔ ka don Cheikh Ahmad Bamba ka Masalikul Jinani na o ye betu bakeli a n'a kunkanfɛn ye ni Ala sɔnna ma a bɛ taa datugu don min na sufidenw a bɛ taa datugu don min na insha Allah ta'ala a b'a sɔrɔ a y'a dɔn ko sufiya ye min ye n b'a fɔ n bɛ segin a kan sufiya tɛ ye koyi dulokiba don tɛ jalamuguba meleke tɛ kɔlɔsi baden da tɛ kusigi ɲami tɛ ayiwa fili ɲɛrɛma tɛ sufiya ye alamaya ɲuman ɲuman de ye o tɛ sɔrɔ foyi la fo alakira sallallahu alaihi wasallam nana ni dɔnni jɛlen min ye k'o kalan k'o si dɔn ka sɔrɔ k'o baara kɛ ani maa min y'o bɔ a la i b'i yɛrɛ janfa wallahi nin tɛ kuntan ka kuma ye lahara Ala k'an ɲininka mizana ɲɛfɛ nin de ye sariya kitabu ye min fɔ an y'an sɛmɛ Ala la an b'o fɔ n'an da camancɛ ye la na khafu fihi lawmata la'imi an tɛ sira jarakiba ka jalakili ɲɛ Ala ɲɛnama ye kɛko kelen damaden a bɛ dacɛ saya la kullu nafsin dha'iqatul mauti ni tigi bɛɛ bɛ saya nɛnɛ nka Ala ye min sɛbɛn n'i nana i b'o de kɛ Ala Subahanahu wa Taala ko i bɛ min kɛ i b'o de kɛ dafɛn tɛ se ka dun n'o cɛ wala an b'an sɛmɛ Ala la an bɛ maloya da ma an kana fɛn bɔ an da min de bɛ Ala ma min de bɛ a kira ma parce que dusukun sanuma bɛɛ b'o fɛ o tuma a ye a tulo ma jɔ an ka ŋana farafinw ka ŋana bamakɔkaw ka ŋana maliyɛnw ka ŋana Cheikh Usman Kalafo a ye dakuruɲɛ fila min fɔ sufiya kun kan
bogatul muslimina na aywa ayatlo majo aya faranyonga choko nyuma insha Allah ta'ala abi kalande nafa mbe Allah subhanahu wa ta'ala de fitini minafo ala ka fam choko nyuma di ana bal asrama bela jalema Cheikh Ousmane kala ko bogatul muslimina na safa kama ani woro ni safa duk manalla ako ko wal ilmani ako alkramandeu ako kala vlade akami yangwa ni bado ko madrasa de memi fo tiete ay madrasa de ko ni ka diplôme doctorat ni ka diplôme professorat nani nonu nga kuma fara nyonga yo darabo bihi ardul jidari ka diplôme bi ke ka ko nyeda goshi wallahi la ilaha illa huwa Cheikh Ousmane kala fo faturan veya an madrasa de majjo so ma da kele ku nyejo nyona fika dala ko tiena ne ben ngwani yene nyamai mbili bi dundi ke so ma samay ko alaka kile mande amma ako don chef lay elmo wahiri don bi wele ko don kene kana wa elmo le batini an don bi wele ko don sokonana era ko nyado ni fini do ko ne nyebala jaku ya ko nyo ni Allah subhanahu wa ta'ala ka kay da 26 ko kumbe ako wala yanalu al insanu martabata al ilmi al haqiqiyata ako adama de ako kalande on ayatlo ma jo abina puma mi va puma nyuma wallahi puma sanuma puma mi ni hagilma ya famu ibado kwanga kanga nchesiri ako adama de ako fembe foko doni alaka 120 bele jele la sanadadu ako nga doni martaba yere a cin hakika ngalonde mina ne namara taala ako buna adama de to soro fiu illa bil amali bihima faka soratiki baraka nen vevlade ilmu zahiri an ilmu batini ko wati de la ala bi daraja da tikima ala bi barka da tikima ni ala ka jong nya daraka du sukun ba kanu du sukun nga aywa bande ola basabu du sukun digi du sukun di atigima kama abana ako fa ilmun bila amali ako wasilatun bila ghaya la ilaha illa allah muhammadur rasulullah allah usana kala fa ala kana sara kaydallah ako ilmun bila amali ako ka kala ken nengu garsaga itendama ndara ni jamana inga ndara ni nyora ina ndara ni nyora ina nyin diplôme bade zoro nye bien fin be kala nga sikana katla katigala ma ke wale kaye ala yesranya misik ala zarati ta ka baralla usana kala fa ko ka fatiki ko ilmun kala doni bila amali kasoro aywa jogo tala doni bara tala ko wasilatun bila gaya ko sira mi niya mina ke bita dugula ti seni yeduguma ayira ko niya do sanga kara gwazanyi ala kangeshi oma ako akse hojinaya ako sina kwani ako ko jugu bay o koni o mashiba o halaki o tachen ala kangeshi ama o jumenyi bara kasoro kalanta ami ala deli ala ka kili mandama jamana labana ami ala deli ala ka kili mandama kasigi ki bolo day seka ka banga ala ka dina kala ka banga gara ala ka sharia shidon bawla kasoro kan neke kala bunyefe kan neke doni toafe kan neke doni hormani doni barka fe kasoro ka fera ni dabalu siri adamine fa laba bengalo ko faranyonga kasoro ki disigo ko nedeni ki yara neke ola insha Allah ta'ala shakha aywa daimani bina donanye otigila ma yera otigila ma yera javana de kitabu nyefala abino tigi to ko fanye Cheikh Ousmane kala foko ko nyana ko jugute oy balawde oy mashibay okuma bi Sofia sikime aywa jamakulu do fe convignaka aywa atwa gwazaka oy balawye oy mashibay atwa nga sekango Sofia kitabu be anga kalanga shido ka sik ala nyesranya ka sik ala donka no kera anga Sofia be wele ko Sofia hakika wanga lanyini o damade ami ala deli ala kandeme o bara la nga balo ka nga fatu oka wallahi la ilaha illa huwa la har ala kenyini ngala masikiya ko mi majaka masikiya ko mi maburja nga sira wajibir sa fi mam ben non kan nga takabwala anga janga nyonde nga cefo nyonyiya akafusa la haram maloyi ala ka kelin mandi amma ako wa ilmu al-batin naw'ani hali bi son khalafa de baka lulu kisaw bunu ako don bi wele ko don sokono na ko aywa don chef la do ako ilmu muamalati don bi wele ko aywa ilmu al-muamala bara nyonya doni wa ilmu mukashafa an kashfu doni ako don chef la aywa ako doni ye aywa o kaltef la de ako fa ilmu al-muamala ako don bi wele ko ilmu al-muamalati ako fardu ayni ko farda kerengrele o doni kalani kashido ako jaku ya ble islamet chama ana musoma bela jeleka ako wa huwa don shiyinde an-nazaru fi tahdhib an-nafsi
o de ka filɛli kɛ nikun sanuya la kana taa maa lajɛ dɛ e k'i yɛrɛkun dama lajɛ e nikun bɛ cogo di ka ɲɛsin diɲɛ silamɛw ma wallahi ni maa kelen bɛ diɲɛ kɔnɔ k'o tɔɔrɔ k'o hasidiya k'o koniya b'i dusukun na ngalon kan k'a sɔrɔ ala ka hakɛ tɛ i dusukun man kɛnɛ t'a fura ɲini a na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne nin dɔnni in kɛra tulonkɛfɛn ye i b'a dɔn kɔni ko bɛɛ b'i ta fɔ a la i b'a dɔn kɔni ko a seginna a laseli kɔrɔlen kan ka dusukun ko k'a jɛ ka sanuya k'a kɛ alakiraba dusukun cogo ye k'a kɛ alakira ka sahabaw dusukun cogo ye k'a kɛ alahu subhanahu ka ayiwa arifu billahi dusukun cogo ye ala dɔn cɛw dusukun cogo ye n'u bɛ k'i fɛ o bɛ k'i fɛ ala dama de kama n'u bɛ baɲina o bɛ baɲina ala dama de kama nin de bɛ wele ko sufiya a kana taa yɔrɔ jan koyi nin de bɛ sariya kitabuw la insha allahu ta'ala an bɛna jele bila kunkolo la ni ala sɔnna ma jeli bɛ suru Sheikh Ahmadu Bamba a ye min fɔ a bɛ faamuya insha allahu ta'ala betu bakeli ana kun kan fɛ dusukun bɛ ko k'a jɛ cogo di k'a kɛ alahu subhanahu wa ta'ala ta si ye wa tasfiyatul qalbi min al-awsaf zamima ka dusukun ka ko ka sanuya ka bɔ ayiwa mankutu lagosilenw na ayiwa mankutu minnu ni ayiwa olu bi dusukundigi ni alahu subhanahu wa ta'ala cɛ janya ka dusukun furakɛ ka bɔ o banaw bɛɛ lajɛlen la wa tajmiliha bil akhlaq al muhammadiyya ka dusukun masiri ni alakira sallallahu alaihi wasallam joko baw ye ka masiri ni sabali ye ka masiri ni ayiwa alakanu ye ka masiri ni ladiriya ye ka masiri ni tiɲɛtigiya ye ka masiri ni ayiwa muɲu ye ka masiri ni ayiwa ala ɲɛsiranya ye ninnu de bɛ wele ko alakira sallallahu alaihi wasallam joko sanumanw nin de bɛ wele ko sufiya nin dɔnni de bɛ wele ko sufiya a ko dɔnni filanan na laban ko bɛ wele ko ilmul mukashafa ayiwa kashifu gundo dɔnni a ko huwa nurun ko ye nɔrɔ de ye yaqdhifuhu Allahu fi qalbi man yasha'u min ibadihi ko Allah subhanahu wa ta'ala de b'o keru a ka jɔn dusukun na jɔn min y'ale yɛrɛ ala ja a ka jɔn cɛ la nka ala t'a kɛra i dusukun na ten dɛ f'a ka sɔrɔ i jogo kɛra Allah subhanahu wa ta'ala ka yamaru jogo ye f'a ka sɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala ye ayiwa yamaru kɛ ni dɔnni sanuma min ye i y'o kala kɔsi dɔn a ye yamaru kɛ ni dɔnni labaara min ye i y'o baara ayiwa i seko damajira la o tuma de la ala bɛ k'i fɛ n'a kɛra i fɛ a bɛ nin nɔrɔ in bila i dusukun na n'o kɛra i bɛ se ala ko cɛw seyɔrɔ la o tuma de la ni ko a finmɛ a finnen don o tuma de la ni ko a jɛmɛ a jɛlen don wallahi la ilaha illa huwa an ka jamana kɔrɔ n'a tile bɛ fangu bɛ o cɛw la ni olu sera kɛnɛ min kan ni madrasaden ma se ni madrasaden ko k'olu b'a la k'a fɔ ko fɛn min finnen don walima u b'a la k'a fɔ fɛn min jɛlen don ko ye ilmul ghaibi de ye ko la ya'lamuhu illa Allah ko maa t'o dɔn ni ala tɛ an b'a fɔ madrasaden ye jija i ka se cɛw seyɔrɔ la ni sera ye ayiwa yukshafu ghata o ayiwa jabu hatika i yɛrɛ ɲɛda ayiwa sutura min d'a ma sanfɛ o bɛ fara n'o farala don min na i yɛrɛ bɛ yeli kɛ ala ka hakili ɲuman di an ma ala ko k'a ka alaya kama ala k'o kɛ ciba ni a sodungo sanuma barika kama a ko fata sɔrɔ lahu shar lima arifatu billahi ta'ala a ko ni a sera o yɔrɔ la ko kuma de la ala dɔnni yɛrɛ a b'o sɔrɔ wa tankashifu lahu umuru ko bɛ sɔrɔ ka dayɛlɛ a ye fa yaraha ala ma hiya alayhi a bɛ kow ye a hakika kan a tiɲɛ ayiwa dakɛɲɛnen kan nin de ye an va an karamɔgɔ Sheikh Usman Kalafo a ye ayiwa fɛn fitinin min fara ɲɔgɔn kan sufiya kunkan a ko kuma laban na a ko fa ham balimakɛ faamu kɛ wa sallim taslam i ka sɔn fana ala bɛ sɔn i bɛ kisi o de la a ka kitabu laban yɔrɔ la bahar wafiri la a ye ayiwa betu fila ayiwa kɛ ka a dacɛ a betu fila nin kuma caman in bɛɛ lajɛlen madumuni de b'a kɔnɔ kuma min na n'i ye sufiya kalan ka sidɔn ka sufiya labaara ala n'a kɛra ka baara cogo la ayiwa o kuma de la ayiwa i dusukun bɛ nɔɔrɔ sɔrɔ n'a ye nɔɔrɔ sɔrɔ ɲɛ bɛ yeli kɛ yeli min ŋun tɛ a ka laada ye o de la Sheikh Usman Kalafo ala k'a na saraka de la ko qulubul awliya ilaha uyunu a ko ala dɔn cɛw minnu ye sira taama cogo la fo ka se ala sɔtala ka nɔɔrɔ yɔrɔ la n'u ye nɔɔrɔ sɔrɔ olu de bɛ wele ko al awliya al asfiya ala sɔtala ka jɔn halaseyalenw a ko olu dusukun ko ala ye ɲɛ dɔ di olu dusukun ma tarama la yarahul mubsiruna olu ɲɛ bɛ fɛn dɔ ye filɛli ɲɛ tɔw tɛ min ye olu ɲɛ bɛ fɛn dɔ ye filɛlikɛla tɔw tɛ min ye
وأرواح تطير بغير شك كو يدسكوني أيوة دسكومنو وينيو ينمنو نو ببان سيكا فويتالا إلى معمور رب العالمين كتا الله سبحانه وتعالى كي يامرو يرى الله ما كرموي أمبا فتولا فمو حكلا فربا جمع حكلي بسمي غرو أرسل وانسا كيما يرى من النيف فربا كني أمبا الله سبحانه ديلي سوفيا فمو تشوكو نيوما على كانو كيانا مبال أسامة بلجلي أرسلام وكرف اللبانا نظرة كسوفيا كلاكا شيدون سوفيا أدامنا يرى الشريعة كتابوي أكلاني كشيدون كاكولشي كباركم الله سبحانه وتعالى كتشوكو منا كداون كولشي أوبما دلا ميكا سوفي نيوماي أوبما دلا مكو بدوكو جابي منا كاندكا جا على يكو على نينجي على كاسون على نينكومبي الله سبحانه وتعالى كاسون أو أوبما دلا ميسي أويرو لا نايمي فو على الله سبحانه وتعالى بسون أني بومي غانا منو في نيه محمد عبد الله الصادق توافو مو بالنسجة نيه شيخنا أحمد حماه الله توافو مو بالنسجة نيه شيخ أيوة شيخ سالا وربو بماسنا توافو مو بالنسجة نيه مختار كنت توافو نيه شيخ محمد أيوة خليفة كنت توافو نيه شيخ أحمد بكاي كنت توافو مو بالنسجة أنا غناودو ويشو تشامنزي كونغنا ويتل تشامنجو ويشو تشامنجي ونينا ويفني دو فافارلا وفرقلو كساكو يرا ويه أيوة كونغو منيو يجيمينو منيو أوب مادلا وسيرا أيوة سيروينا ni yere mako bala ti damina ni yere bunye ati damina ni twanyini ati damina ni giringa joyini horren harranyi ibi sagi sharia kitabu no fe ko lu kala ko lu shidon wa tabaq ma allamtahu yemin gala o bara damine na ala shikal fayma ibi sangana sayro la ni yere mi fa ala biso barakallahu li wa lakum fil qur'an al azim wa fi hadith nabiyhi karim innahu huwa as-sami'ul alim ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشر الياسمي للياتهاري المصطفى من Dore atoairil mundoare yazdadu shauki kullama ayan duraku banya mama